Balima AES jamaw, ani ɲɔkuma, très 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 urgent. Bi ye dimanche 12 juillet 2026. Ko AES bɔli min kɛra CPI la, an balimacɛ dɔ kɛlen bɛ ka message d'alerte de ci AES président ma. Aw ko k'aw bɔra CPI la, n'est-ce pas? Maintenant, a ye nin message lamɛn fɔlɔ. Patriotes. L'histoire s'écrit sous nos yeux. Le Mali, avec le Burkina Faso et le Niger, a pris la décision historique de se retirer de la Cour pénale internationale. C'est un choix fort. Le choix de refuser une justice internationale à deux vitesses, trop souvent utilisée comme un outil de pression géopolitique. A y'a lamɛn dɛ. Mais mes amis, assumer notre souveraineté, ce n'est pas seulement rompre avec l'extérieur. C'est d'abord assumer nos responsabilités à l'intérieur. Dire non à La Haye, cela nous oblige à dire un grand oui à la refondation de notre propre justice. Notre ambition ne doit pas être de fuir la règle de droit. Notre ambition, c'est de bâtir des institutions nationales si fortes, si crédibles, qu'aucune puissance étrangère ne pourra plus jamais dicter sa loi chez nous. Le véritable patriotisme, c'est de protéger chaque Malienne et chaque Malien, tout en défendant l'honneur de notre État. A banna. Prouvons que la souveraineté n'est pas un slogan, mais une réalité qui protège le citoyen. Construisons cet avenir ensemble. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu préserve les Maliens. Kuma banna. Vive la République. Voilà, aw bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn sa, n'est-ce pas? An bɔra CPI la, n'est-ce pas? An kan ka institution de dilan, institution min, hali ni président tɛ yen, mɔgɔ si tɛ se ka bɔ a nɔ la. Est ce que o bɛ ka kɛ Mali la bi yan? Non. Mɔgɔ bɛ don dɔ kɔlɔn sen a ka fɔ ko Assimi Goïta ye Mali justice dilan. Assimi kɔfɛ, ɲinan ko san 100, maa si tɛ se ka bɔ yen. Anw M5 ka laɲini kun y'o de ye, a ka fɔ ko IBK gɛnna. Mais mɔgɔ min ye IBK remplacer, o ye justice dɔ sigi. Jamana fɛn bɛɛ b'a justice de bolo. Ni sariya tɛ jamana kɔnɔ, jamana kɔnɔ, o jamana tɛ taa ɲɛfɛ. An bɔ cɛ ye kuma fɔ, a y'a bɛɛ fɔ k'an kana fasoden ɲuman kɛ slogan dɔrɔn ye, ka kule kule k'an bɛ faso fɛ. Acte o de problème bɛ AES président ni ne cɛ. An ye Faransi gɛn ka CEDEAO gɛn. N bɛna kuma kelen fana. Jerry Rawlings, Ghana président kɔrɔ Jerry Rawlings, bɛɛ lajɛlen bɛ Jerry Rawlings dɔn. Ghana président kɔrɔ Jerry Rawlings, JJ, cɛ kelen min ye coup d'état fila kɛ, a ko: "Nous allons mettre en place des institutions si fortes que même le diable en personne arrivait au pouvoir, il lui serait impossible de faire ce qu'il veut." Ko ale bɛna jamana refonder ka Ghana bila sira ɲuman kan. Hali n'ale Jerry Rawlings tɛ yen, hali jinɛ tɛ se ka na k'a b'i sigi Ghana président la k'a b'a sago kɛ. Ale ye sɔrɔsi de ye. A ye kuma in lamɛn dɛ. Ale ye sɔrɔsi de ye. A ko k'ale bɛna Ghana justice a institution dilan, hali jinɛ, hali ni mɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ jinɛ, n'a ye fanga ta, a tɛ se k'a yɛrɛ sago mun ka d'a yɛrɛ, a tɛ se k'o kɛ Ghana. A sara bi. Élection bɛ kɛ Ghana, mɔgɔ min ye opposition ye, o bɛ gagner. Afrique, ne y'a ye jamana fila de kan. N m'a fɔ n k'a ma kɛ jamana tɔw la dɛ. Sénégali ani Ghana, c'est la vraie démocratie, c'est le vrai souverainisme. C'est à dire que jamana b'a a justice de bolo, a institution de bolo. Ni ye jamana institution yɛlɛma ka kɛ e ta ye, e min bɛ fanga la, k'e sago de bɛ kɛ. E mana jamana jɔ kama, e nana yɛrɛ jɔ de kama. Bon, nin ye sɔrɔsi de dɛ. A ye Ghana dilan, sara bi. A ye Ghana lajɛ. Walahi, Ghana, hali n'i den bugɔ, ni mi kɔlɔsi, i bɛ taa kaso la. U ka sariyaw, sariya yɛrɛ yɛrɛ de bɛ Ghana. Mun filɛ président la Ghana, n k'ale tun bɛ opposition de la. Ghana fɛ, ni élection kɛra, ni président perdu la, a bɛ fɛ ni ye élection organisée. A nana ni démocratie ye Ghana, ka élection organisée, a yɛrɛ ka parti perdira. En tant que militaire, a ko k'a bɛ na ni élection ye ka jamana labɛn. Mais minnu dictateur minnu filɛ an kunna, o ko ko ayi, ko si man ɲi. Aw bɛ se ka kɛ révolutionnaire ka tɛmɛ Jerry Rawlings kan? Aw ni Ala cɛ, aw jumɛn bɛ yen? Hali Jerry Rawlings dakɔnɔ ji barika b'a la ka tɛmɛ AES président ninnu kan. Voilà un vrai président révolutionnaire, un militaire. A filɛ nin ye. A ko jamana jɔli tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, ka jamana institution dilan, président sago kana kɛ, ministre sago kana kɛ, n'i nana i bɛ baara kɛ ou bien sariya b'i nɔ minɛ. Cɛ ye Ghana dilan ten de ka taa. Aw ko k'a bɔra CPI la, a y'aw kɔ don CPI la, mais walayi, CPI ka fisa ni aw ye. CPI man ɲi dɛ. Ni kuranɛ cɛ, CPI ka fisa ni AES président ninnu ye. Non, ne tigɛr'u la de quoi, n tigɛr'u la de. U ye justice kɛ cogo dɔ la. Ninnu tɛ refondation ye. Il y a pas de refondation ni au Mali ni au Burkina. C'est la dictature militaire qui est là. Il n'y a pas de refondation. La vraie refondation, c'est avec Jerry Rawlings au Ghana. A ye Ghana dilan bi, a ye Ghana lajɛ. Élection bɛ kɛ, ni mun gagnera, i bɛ na. N'i nana Ghana, n'i ye nafolo suɲɛ ni Ala cɛ, i b'a fɔnɔ. C'est ça le patriotisme, c'est ça le souverainisme. N'i y'a k'i ta i yɛrɛ ye dɛ, i yɛrɛ ka tile i yɛrɛ ka so kɔnɔ fɔlɔ, o de ye ko yɛrɛ cɛ siyɛni don kulukulu kɔnɔ, o ye sɛtigi ye, sɛ y'i tile o sɛ yɛrɛ de ye. Mais e bɛ n'i sigi fanga la ka marifa ta k'i sigi mɔgɔw da la, ni mɔgɔ min sɔgɔsɔgɔ, i b'o minɛ ko non, k'an bɛ kɛlɛ de la, don ta bɔ tan, ka mɔgɔw bɛɛ traumatiser ko o ye souverainisme. O tɛ souverainisme, o ye manipulation de ye. U bɔra CPI la et Ben le Cerveau filɛ kaso la bi san 3 bientôt, a ma jugé. Est-ce qu'il y a la justice au Mali? Non, il n'y a pas la justice au Mali. Bon, aw bɔra CPI la mun na dɛ? A yɛrɛ bɛ kɔ a ka jamana, c'est à dire ko c'est des Ala kana sɔrɔsi fanga kɛ Mali kunna bilen. Walayi bilayi, n'Ala bɛ sɔrɔsi kɛ Mali président, Ala ka kɛ ATT ɲɔgɔnna si ye. Bon, aw ko CPI ko bɛ ko man ɲi, aw ye CPI to yen, mais aw yɛrɛ ka jugu ni CPI yɛrɛ ye, parce que aw bɛ k'aw ka jamanadenw abuser. La race noire, c'est la race la plus maudite sur cette terre. Farafin ka jugu a farafin ɲɔgɔn de ma ni bɛɛ ye. Aw ko Faransi man ɲi, aw ko CPI man ɲi, aw bɔra CPI la ko sariya tɛ tigɛ ye. Sariya bɛ a ye AES jamana kelen yira ko sariya bɛ tigɛ jamana min kan, a tɛ yen. An y'a ye Burkina, mɔgɔw jugera k'a bila, u taara u y'a minɛ ka don kaso la. O kɛra Burkina, ne yɛrɛ y'o ye, mais je vais pas rentrer dans les détails. Au Mali, n'i bɛ Assimi Goïta dɛmɛ, i bɛ mɔgɔw nɛni. Boubou Mabel ni ma Boubou Mabel 20, a fɔra ko ka 20 20 tigɛ mɔgɔw ka wala. Boubou Mabel bɔra ka taga o politicien muso dɔw nɛni, k'u nɛni ka don hali u denw bɛɛ la. A minɛna, a ma minɛ. Bon, e bɛ se k'o k'i ka jamana kan cogo jumɛn k'i b'i ka jamana fɛ? Bon, sariya bɛ, an bɛ ka Faransi mun kɛlɛ dɛ? Walayi, barika bɛ Faransi la ka tɛmɛ Mali kan, barika bɛ Faransi la ka tɛmɛ Burukina kan. Ni kuranɛ cɛ, n bɛ ka tiɲɛ de fana. Pays o pays, jamana o jamana ko président sago de bɛ kɛ, barika tɛ don jamana la. Jamana o jamana ko masakɛ de b'a sago kɛ jamana la, ka injustice wurule, ka justice ta k'o kɛ a yɛrɛ ka instrument ye, ka opposant kɛlɛ, ka a mɔgɔ minnu mana k'olu kɛlɛ n'o ye. Président o président b'o kɛ, i mana jamana jɔ kama. O de bɛ ka kɛ Mali la, o de bɛ ka kɛ Burukina. C'est la pire vérité. A ye taa Sénégal kɛ. Mun bɛ ka kɛ Sénégal? C'est ça le souverainisme. Ousmane Sonko filɛ nin ye, a tɛ nin assemblée président la. Ousmane Sonko bɔra premier ministre dɔrɔn, a taara kɛ assemblée président ye. Ni Burukina de don, u b'a minɛ ka don kaso la. Ni Mali don, u b'a minɛ ka don kaso la. U bɛ nkalon tigɛ ka nɔrɔ a la. U bɛ impérialiste ka système kɛ ka nkalon nɔrɔ a la. Et vous dites que vous êtes des révolutionnaires. La vraie révolution, c'est le Ghana et le Sénégal. Ni dictature de bɛ AES kɔnɔ, ce n'est pas la révolution, c'est la dictature militaire. Un point, deux traits. Aw bɔra CPI la, où est la justice chez vous? Aw ni Ala cɛ, justice bɛ Mali la, justice bɛ Burukina? Wayi ya fagara, justice kɛr'o la. U ye a yɛrɛ kanubaga dɛ, capitaine yɛrɛ kanubaga dɛ, u y'o faga. Ni kuranɛ cɛ, il y a pas eu de justice. U ko ko a sara, a sara, a sara. O tuma, voisin, on est bête, on n'est pas bête. Assimi Goïta filɛ ka Ben le Cerveau don kaso la, a tɛ ka juger. Vous êtes pire que la CPI. Vous avisez vos propres peuples. Voilà l'homme, c'est la race noire, c'est la race la plus maudite sur cette terre. U bɛ Mali ko yɛrɛ ka jamanadenw de la, u yɛrɛ kanu, u bɛ Mali ko de la. Et on est né maudit, je ne sais pas quoi. C'est-à-dire, an bɛ Mali k'an yɛrɛ de la quoi. Pire même que les Blancs, plus pire même que la colonisation, pire même que l'esclavage. Je suis très fâché aujourd'hui. Et après, on va applaudir, on va dire que c'est des gens qui sont... Qui, tu es venu libérer un pays, tu mets une justice pour tous les citoyens. Tiens, i bɛ jamana mun fɛ, i bɛ justice de bila, justice bɛ kɛ a ka baara kɛ. E tɛ se k'i to président la ko justice k'e sago kɛ. E ye président, ni mɔgɔ min ye critiquer, justice b'o tigi nɔ minɛ. Ça veut dire que c'est toi le président, c'est toi le ministre de la justice, c'est toi qui es tout. Donc tu n'es pas là pour le peuple, tu es là pour toi-même. Un point, deux traits. Que ce côté soit clair. Iran président bɛ critiquer o. Poutine bɛ critiquer Russie la. Mɔgɔ bɛ Poutine critiquer la, a ye taga Russie ka chaîne mɔ. Poutine même a bɛ ka Poutine bɛ ka dɛmɛ, n ko Poutine de critiquer. Mais a bɛ mɔgɔ minɛ k'u don kaso la a ka dugu la. Ka taa mɔgɔ minɛ ka bɔrɔ don u kunkolo la. Aw tɛ justice bonya, aw tɛ sariya bonya. Vous faites ce que vous voulez. Bon, aw bɛ na ni aw bɔra don min na, il y a une autre personne. Aw ye mun de to? Vous avez laissé quel héritage? L'héritage, le véritable héritage pour une nation, c'est la bonne justice. Mais a ye justice yɛlɛma ka kɛ yogoro ko de, ka kɛ manamana ko y'aw ka jamanaw kan, ka wuli CPI ma yan, dɔ ta bɔ CPI ma wusa ni aw ye. CPI ma wusa ni aw ye. A ye justice yɛlɛma ka kɛ aw yɛrɛ ka instrument personnel de ka mɔgɔw kɛlɛ n'a ye. Clément Dembélé filɛ nin ye ko k'a bila, a ma bila. Ben le cerveau filɛ kaso la. Choguel Maïga o dɛsɛlen bɛ k'o juger. Mɔgɔw tɛ taa k'u minɛ minɛ k'u kɛ ɲɔgɔn kan. Abbas Dembélé minɛ ko bɛ fɛ ka coup d'état kɛ. Oh, c'est à dire n ko n b'a citer dɔrɔn n bɛ kasi quoi. Ces militaires là sont pires que les satans. Non, ne tout ne n tigɛr'u la quoi. Bilahi talahi. C'est pas des gens qui sont venus libérer. Alors nous y'an libérer ka fɔ tout ɲamɔgɔ de. K'u t'an libérer, u ma na k'an libérer fana. Mais tout le monde voit. Nous, ni Assimi tɛ bi, justice jumɛn bɛna kɛ Mali bolo? Ni capitaine IB tɛ Burkina, minnu bɛ na Burkina, o bɛ tila k'u ta sara capitaine ka mɔgɔw la. Si capitaine n'est pas là aujourd'hui, quelle justice? Il a laissé quelle bonne justice? Si Assimi n'est pas là aujourd'hui, il a laissé quelle bonne justice? Minnu bɛ na, eux aussi, ils vont se venger de ces mêmes gens-là. Mais Jerry Rawlings est mort. La justice est restée au Ghana. La justice que Jerry Rawlings a laissée au Ghana. Jerry Rawlings sara avec l'honneur et dignité après avoir bâti une nation en tant que militaire. A héritage du de tout. La haine, les propagandes, les mensonges. Vous avez laissé quel héritage? Dites-moi s'il vous plaît, si ce n'est que insulter les pays voisins. A héritage du tout. Des mensonges, des propagandes, des emprisonnements. Voilà le seul héritage que vous êtes en train de laisser à vos peuples. La mort la peut venir aujourd'hui ou demain, on ne sait pas. Adamaden, n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ don min na, cɛ ɲumanya kɛ, le jour où tu vas mourir, les gens vont dire que tu as fait ça. Aujourd'hui, même les petits-fils, jusqu'à la fin de l'humanité, le monde entier va parler de ce grand monsieur qui s'appelle Jerry Rawlings. A photo filɛ nin. Ale de Ghana bila arayi kan. Corruption tun bɛ kɛ Ghana en tant que militaire. Il est venu faire coup d'état pour mettre les voyous qui volaient les biens publics. Il les a tous mis en prison. Il a mis une justice équitable. Il n'est plus là. A tɛ fanga la ka ca plus de 20 ans. Voilà, la justice fonctionne. La justice qu'un militaire a mis sur place. Vous n'êtes même pas jaloux de ça. Ils sont pas jaloux de ça. Ils sont là en train d'intimider les gens. Ka bɔrɔ don mɔgɔ kunkolo la, ka mɔgɔ bila ka taa foro na, manamana ko quoi. C'est-à-dire que des bêtises quoi. Emprisonner les imams, allez-y s'attaquer aux gens. Coller des mensonges aux gens. Vous avez laissé quel héritage? Vous avez fait quoi? Si ce n'est que insulter les pays voisins ou dire qu'on a chassé la France, ça c'est pas l'héritage. L'héritage, c'est de mettre une justice équitable. Allah ye barika don France la, parce que Macron ne peut pas faire ce qu'il veut en France. Macron ne peut pas dire à un procureur d'aller arrêter quelqu'un. Mais vous tous, vous le faites. Vous avisez vos propres peuples. Celui qui vous dit non, c'est devenu un crime. Vous êtes devenu Dieu. Aïe à la place où t'as. Moi, je suis très fâché. Ah, bon, ces pays-là. Non, quand ça va être ces pays-là. Si vous ne faites pas attention, vous allez tous finir par la CPI. Vous n'êtes pas en train de faire la révolution. Je vous critique bien. Même demain, quand je vais faire vidéo, je vais vous critiquer. Vous n'êtes pas dans la révolution. Vous êtes des petits impérialistes. Vous êtes pire même que les impérialistes. Parce que les impérialistes, on les connaît avec les mensonges, avec les propagandes. Vous, vous avez inculqué les mêmes idées à vos gens. Vous dites même dans les télés qu'il faut mentir. Quelle est la dignité qu'on peut dire à nos enfants? Que ton père est allé dire à la télé de mentir. Quelle indignité qu'on voit dans l'AES. J'ai honte de ce qui se passe dans l'AES. Nous n'avons pas fait notre combat pour que les militaires viennent s'accaparer du pouvoir et puis commencer à transformer notre révolution en propagande, à une dictature. C'est la honte. Même ces pays ont honte de vous. Bilal, ces pays, ce n'est pas des gens qui sont venus libérer. Ils ne peuvent pas libérer. Vous avez laissé un héritage du mentor. N'a bi. Ala ka kuru wala batan don ala cɛ n'aw fɛn fɛn gɛnna ka bɔ fanga la bi A ye justice kelen min manipuler dɛ, mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ na ka vengeance kɛ n'aw ye. C'est ce qui va se passer. Moi, je ne veux pas qu'on aille dans ça. Mais Jerry Rawlings filɛ nin ye, a ye président bila alors qu'il a fait coup d'état. Il a exécuté combien de Ghanéens? Ni bilayi, ni cɛ ye Ghana ye zonden fɛn fɛn bɛ yen, cɛ y'a bɛɛ faga. Ni ye mɔgɔ min faga, capitaine tɛ se k'o o Burkinabé faga. Asimi ni ye Ghana ye mun faga, a y'a lajɛ dɛ. Bilahi, mɔgɔ sonyɛni kɛ Ghana, a y'a bɛɛ faga. A y'u jɔ ka marifa ci a la ka bɛɛ exécuter. Ni nin y'a kɛ, a ye président bila, mɔgɔ min venger a la, a ye justice ɲɛnama de bila. A bɛ sa don min, Ghana a bɛ kun bɛ yala carré kɔnɔ sans garde du corps. E ni ala cɛ, ni capitaine i bɛ fanga bila don, a bɛ se k'i yala hali a tɛ, il peut même pas parler, il peut même pas déplacer deux carrés de parce que, mais lui, regardez, nin ye Ghanéen caman de faga. Zone den fɛn fɛn bɛ Ghana, a y'a bɛɛ faga. Il a exécuté les mauvais mauvais, il a tous exécuté. Mais avec un mot, les vous, vous êtes en train de, c'est à dire que cɛ, ni ba donn'i ka so kɔnɔ k'i ka na bɔ, i bɛ boli ba de kɔ. Mais ninnu bɛ ka boli ba bo de kɔ. Ba ye bo min kɛ, u bɛ k'o de wagasi wagasi. Ba yɛrɛ bɛ boli la so kɔnɔna ɲɛfɛ, a bɛ ka tiɲɛni tɔ kɛ. Ils connaissent même pas la différence entre leur cible et les ordures. Voilà ce qui se passe dans l'AES. Je n'ai rien contre vous, hein, mais je suis déçu de vos comportements. Parce que vous êtes en train, ah ben, vous êtes en train de gâter l'éducation même, quoi. C'est-à-dire que coller des mensonges, c'est comment un responsable peut dire que mentir est bon? Mais c'est la honte, quoi. Je vais arrêter la vidéo.